أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أما لا نهاية لكمالك وأنت كماله يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا في الدنيا والآخرة بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى أمي الله تنو فعلى بركاته سلام عليك يا رب نعم أني على دلكو على كنينا جيران على يا جيران مننا يا الله يا ربي على كسورة يا جيران آمين أما جرى مننا على كيا فكرهم آمين الله يا رب على كرا الله كرمه آمين نينجا جميع على ديافو والقرآن بسم الله الرحمن الرحيم كم ناوي دعنا بعمر مغفور يا أنت بسم الله أني جميع نمسات على توي نعم الرحمن أرد جه هنا فروبان دمالنتي الرحيم أرد الله رحمنا كنا كنا لنتي على يوم فو أكو على يوم فو كنتي محمد جه شيء جمع السبب يا جمع كوانا دعوك الحاج إسماعيل يا أديون الله يني ما من سرر أكوكا دعوكا غرو يربنا بوي ما من يرى ما سرر ناكا دعورو كان أكوكا دعوكا غرو يربنا بوي فوجين فامبي يالله يا ربي على كاهنا شيء مؤمن بلا جلم على كاهنا شيء بنباتك بلا جلم بحرمة محمد سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على محمد ما أكون نيكا afia ne mena alako alakira ma akoko ninke kata bunga alako afa sibutum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'una fata'ala Allahu malikul haqqul la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma Allahi ما الله إله آخر لا برهان له به فإنما حساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير وأنت أرحم الراحمين على محمد معه على كرام akwa Afrika mande ma ko jiya ma beedi afa hasibuntum annama khalaqnakum abasan hakila dara wansande anate abasan kulungara
aka fɔ aw ye a kana nin kɛ a ka fɔ aw ye aw kana nin da a ka fɔ aw ye a ye nin kɛ a kana fɔ aw ye a ye nin kɛ a kana fɔ aw ye a ye nin dabila o tɛ kɛ a bɛ f'i ye a ka dabila dɛ den o du kɔnɔ o na f'i ye a bɛ f'i ye de ko a dabila ala ko ten ko fila de b'an ni ala don ɲɔgɔn na o a dabila anw t'a dabila a kɛ awa ala anw t'a kɛ nin ne bi dutigi ni dudenw bila ɲɔgɔn na nin ne bi cɛ ni muso bila ɲɔgɔn na kuma lasurunyana ala ko ko a fɔ ko kafiri kisi t'a ye kisi ti kafiri ɲɔ tɛ mumini bɛ anw ti yan sisan maa o maa ni ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mumini minnu tɛmɛna minnu bɛ yen sisan minnu bɛ yen bɛna ala ko a bɛɛ ma muhammadu a fɔ a bɛɛ ko rabbi firi wɔɔrɔ kabini ala ko ala kɛra ma nin ko in kɛ ni ala kɛra y'a fɔ ala y'a kɛ o gol si ti ni ala b'a fɔ ala kɛra ma ko nin kɛ gol rabbi zidni ilman n'a y'o fɔ ala kɛra da ala b'a ni ala kɛra y'o fɔ ala kɛra da ala b'a ala ko ala kɛra ma a ko a fɔ ne de ɲɛ se ko ye nka e yɛrɛ de ka tila k'a fɔ ne ye n'ala ye maa min bonya a to yen man ala kɛra tɛ fila ye dɛ a ko ala kɛra guru a fɔ rabbi irham a fɔ ne ala ye ko ne ka hinɛ muminunw na bigi fir gurra bigi fir a fɔ n ye n ka muminunw sutura diɲɛ ani lahara mumini bɛ suturalen don dɛ n'o tɛ dɔ bɛ bɛɛ la dɔɔnin bɛ bɛɛ la dɛ n'a tɛ kɛnɛ ma n'a bɛ so kɔnɔ nka ala ko muhamadu b'a fɔ ma ko igi fir ko n ka jurumu sutura kɛ n ka mumini bɛɛ ji ani lahara wari ham i ka sɔrɔ k'a fɔ n ye n ka hinɛ hinɛ a fɔ n ye ne ala de ko n ka hinɛ mumini bɛɛ la ko hɛrɛ ma ye ala kɛra ye min ala ye ala kɛra yamara ko a ka fɛn min ni anw y'o kɛ o kɛra fɛn min n'a ka kan adamaden b'i to a kɛ a ka kan ka kɛ i b'i to de la i b'i t'i yɔrɔ sɔrɔ a ye jɛnɛ kɔnɔ a dabila nin man kan ka kɛ i man kan ka nin fɔ i man kan ka nin filɛ nin tɛ hɔrɔn kuma ye n tɛ silamɛ kuma ye n tɛ hɛrɛ kuma ye i b'i to de la i b'i t'i to jahanama kɔnɔ o kuma nin ye fɛn min n'a ka kan ka kɛ Seydina Nuhu ye nin kɛ Seydina Nuhu a ye dugawu k'a ba n'a fa ye a yɛrɛ ba n'a fa kun ye alisilamɛ de Seydina Ibrahima a y'a ɲini a k'a ta ye ala ko ko k'a firi don k'i kana yafa ɲini ba i fa ye n'i bɛ fɛ an tɛ ziyara la yan an bɛ fɛ ka nabila dɔ de fɔ ni mɔgɔw y'o kɛ o ka fisa kelen o bɛ sɔn ka sɔrɔ dɔnnibaa kun fɛ dɔɔnin kelen caman na sɔrɔ o la o ye jumɛn ye caman na sɔrɔ min na e ko an tɛna bɔ maa se n'o ye n'i b'i fɛ ala ka hinɛ i bangebaara lahara su in na i ka ŋaniya siri ka araka fila seli n'i ye araka fila seli fɔlɔ fɔlɔ i bi alifatiya kala a la
ni sura jigna domi pura setano kulula sien sabade diana tika kon Sikatala. a folo a jigna ka bo alijana kono domi do ko a jigna ka bo san kamara domi do akulula Allahu Akbar. ni gele aflana ala kira bangna domi akulula Allahu Akbar. akoni ndi mina ngako be nyambulo Allahu Akbar. Sikatala. السبنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أقصاكم من تجينا Sikatala. Fatiha jigna domi wallahi Allah shaytanu kulula ni asan tabar Sikatala. o kuma sura ni are Fatiha ni are kala sen saba sen kili ibi qul ya ayyuhal kafirun la ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma qultum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din ibu kala siyangeli bismillah ay araka filana ni ali fatiha ka ibu suraka fa bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sengel ibi salamu bla alam ba yini fam fam min billah walam ba min billah walam korom bom to min billah ran kena muto min billah ala ka hira sahabbe rama inshallah ala ina sam Sikatala. Barka. Ay manike. Barka. Ala ka nafasi yaram. Binti Aflana. Nam. araka afla warabe sufa Nam. ibi araka afla wara seli Nam. o ngora ngo bi soraka soro don ba kunda doni fatiha ko fe Bismillah. sayyidina ibrahim ko rabbi rabbana اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب Allahu Akbar. يوم يقوم الحساب يقول Awala. Fesa na do minna amina fesa Sikatala. tara mo yi min fili abi daga wa Nam. Allahu Akbar. tara mo yi min do bi daga wa Kala do ka samu de. tara mo yi fini min bi kana halala do wa haramu Ala to ke be. mbala mo muso ikan na yibe yi tayewa Nam. saka sugo min bara ita do yoma ya ko mo le hisabu Nam. fesa tu ala ko sayyidina ibrahim ma ko ala bi fe ka ya fanne ma ka ya fa mu'minu ma ne bangi ba fla tol mi fesa bi ka nyota ko ko bi ta ya Ja. Maka. we haraka fulana fulana ni fatiha kala Nam. fatiha kala len ko fa ibna fa rabbi اغفر لي سيدنا نوح كدواودو ربي اغفر لي ولوالدي Nam. ولمن دخل بيتي مؤمنا Nam. وللمؤمنين والمؤمنات Serekta. Aya to inta. ها Aya to inta. كانوا فراكا ولا تجد الظالمين ولا تبارا Ya famu kaza. Ya famu. إذا Ya famu. سيدنا نوح أيكو علما Nam. أبو ربي يا ندبا مسا
yana lamɔ ba masa yana ka kodila ba masa setan ye diɲɛ na setan ye lahara setan ye n ka foyi ra ne dila ba masa i bɛli yafa ne ma ne ka jurumu sutura wali walideya ani ne bangebaa filaw walil mu'minina i ka yafa mumini cɛ bɛɛ lajɛlen ma kabini diɲɛ sigira fo ka taa diɲɛ wuli n'i bi da ala la dɛ n'i tigɛra ala la i t'a ɲɔgɔn jɔ bolo wɛrɛ jigin dira i t'o ɲɔgɔn jɔ bolo wɛrɛ jigin dira pɛridi b'i bolo foyi t'i bolo lahara n'a fɔra bɛɛ ka dɔ k'i ba tigɛ saya dɔ a dɔn t'o rɔ sabu kama mun t'a yɛrɛ la ni dalen tɛ ala la lahara foyi t'i bolo an y'o de fɔ ka kɔrɔ sɔn nka n bɛ tila ka dɛsɛ o kan o kuma an ko walil mu'minina i ka yafa mumini bɛɛ ma wal mu'minati ani mumini muso bɛɛ lajɛlen wali man ani mɔgɔ dakala maa o maa donna bayti ne ka so kɔnɔ na i taa min cɛ la k'a sɔrɔ i dalen ala la dɛ i bɛ jaga bɔ o k'a sɔrɔ i dalen bɛ ala la i bɛ kuranɛ kalan o k'a sɔrɔ i dalen bɛ ala la i bɛ bangebaa bonya o k'a sɔrɔ i dalen bɛ ala la sigiɲɔgɔn ɲumanya i b'a kɛ o k'a sɔrɔ i dalen bɛ ala la n'i dalen tɛ ala la foyi t'i bolo la ko fila bɛ yen an karamɔgɔ lahara o t'i pese a y'a hakili to nin na dɛ fɔlɔ la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam min ti pese lahara n'i y'a pese tɔ ye bɛɛ dɔ donna a kɔrɔ la ilaha illallah i bɛ fiɲɛ ne kɛ i bɛna dɔ batigili kɔrɔ kɛ e ko la ilaha illallah o sinju juguya hasiliya namima dabari jugu kɛra ngalon tigɛra diinɛ kɔnɔ yɛrɛ sago fɔ diinɛ kɔnɔ lahara i na t'i dɔn basigili la ne ko la ilaha illallah n'i y'o baara kɛ wallahi i ti pese lahara direct kanta o basigili tɛ yen a ba basigili tɛ yen o ka jugu la ilaha illallah ni ko la ilaha illallah suɲɛni haramu i ma bolo ka la ilaha illallah kin den ka fari du fara senya la ilaha illallah ni halala tama ni haramu tama daka la isi ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah ni halala écouté haramu bin ko cɛ ka bɔ o kɔnɔ dusukun ka la ilaha illallah ye yɛrɛ bonya dabila hasidiya yɛrɛ dira kabalenya namimaya kɔnɔna juguya miiri juguya kanu juguya kɔniya juguya fɛn min bɛ dusukun kɔnɔ wallahi an t'a fɔ ko an ka lahiri ta ala yawa k'i ti suyɛni kɛ wa i kana suyɛni kɛ i kana nkalon tigɛ i kana jinɛya kɛ i kana maa fa o ye hakilila ko n'o banna k'o t'a ba la k'i bɛ don alijɛnɛ kɔnɔ ɲaamɛ bɔra kunkolo bɔra kɔlɔn kɔnɔ fɛn bɔra wa hasidi e ɲinɛ n'o kɔ kaba don e ɲinɛ n'o kɔ yɛrɛ bonya i ɲinɛ n'o kɔ ɲaanteya ɲɛmaaya kanu naata baya ni n ta ye dɔrɔn wa ɲara fo ne de tɛ ka k'ara bɛ kɛmɛ ni ne b'i don hadamaden don jahanama kɔnɔ Seydina Isa tile la kamalen saba u bɛ taama u taara bɔ sanukuru kan u y'a ta ka sanukuru in mara ko alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ taa ɲɛ na sawo
Allahu Akbar. Sakwana an bɛ kunna jara. Diɲɛ latigɛ tɛ wa? Ka sogo ɲimi ka duloki don ka sɔrɔ ka don yɛlɛ fɛn kan ɲuman ka sɔrɔ ka muso furu ɲuman. O bɛ na sɔrɔ nin. An maa saba bɛɛ bi sɔn. O ye sanu kuru in bila kuma o ko cɛ kelen ma Sakwana e ka ɲɛ a ma e ka taa dumuni ɲini dugu kɔnɔ ka na. Allahu Akbar. O de ye ɲaɲantɛ. Ɲaɲantɛ de ye Seydina Adama sɔn. Allahu Akbar. O de ye jurumu fɔlɔ-fɔlɔ. Wala kanta. O tuma cɛ taara ale taara dumuni ɲini na. Seytaane nana bila a kɔnɔ ko cɛ o. E taalen dumuni min ɲini ka nin sanukuruba di aw maa saba bɛna kɛra e ko n'a kɛra I kelen ta o man sa. Allahu Akbar. Tɛmɛna ye. Seytaane y'o bila a kɔrɔ a ko aya. A ko n'Ala sɔnna ma n bɛ dumuni ɲini ka pɔsɔn k'ara ka taa di cɛ fila ma olu y'o dun dɔrɔn olu na lahara ye ɲini. Allahu Akbar. N'i y'a mɛn I b'a fɔ sa i b'i ni de. A nana dumuni di. O y'a sɔrɔ olu cɛ fila yɛrɛ bɛnn'a kan. N'Ala y'a kɛ cɛ nana ka bɔ dumuni ɲini yɔrɔ an maa filɛ e sigi anw tɛna s'a kɔrɔ k'a fa. Olu yɛrɛ y'u labɛn k'a kɔnɔ ni cɛ fila nana an maa fila k'a filɛ e sigi o man fila an maa saba ye. A yɛrɛ nana sɔmi a yɛrɛ ka dumuni d'u ma sɔmi u ka dumuni kɛ u y'u jɛra a la k'a yɛrɛ fa. U tilala fara kuma min u ye dumuni ta u y'a dasi o y'a sɔrɔ pɔsɔn b'a la olu yɛrɛ sara. قلنا الموت الذي تفرون منه فإنه عليكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Nunu bani noro diyo ka sami wallahi kana ba da yafu mebina na yare na me sisa kurana aya ne hadisan biyu ne luka sarmu mɔgɔ min hakili t'i la miiri t'i la I tɛ miiri ka taa Ala la e b'a fɔ n'i bana na dɔrɔn ninnu ka bana tɛ farikolo bana ye dɛ dusukunna bana de bɛ ninnu o bɛ furakɛ ni Ala alakira n'u y'a daminɛ n'an m'a miiri o la a tɛ ɲɛ o de la an bɛ fɛ ka mikoro bila an na kabini a b'a daminɛ k'ale bɛ hiya hiya mais est ce que jɔn y'a dɔn jɔn y'a dɔn k'a fɔ a bɛ hiya hiya mɔgɔ si ma dɔn bɛ hiya hiya Ala mɔgɔ n'a y'a Ala kuma daminɛ sɔrɔmu de bɛ don a la a bɛ kɛnɛya hali n'a banalen don a bɛ kɛnɛya n'a y'a d'a ma sa misi bɛ taga n'a ma bɔ sa Ala k'a to an kɔrɔ Ala k'a ɲɛw mɛn ɲɔgɔn san wɛrɛ fana yala an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan a ka bana Ala k'a wuli pewu Ala kɛra Muhamadu kosɔn ne yɛrɛ bɛna dugawu k'a ye ni dusukun gɛlɛya ye Ala kɛra mɔden ye Ala k'i ka bana ban Ala k'i ka bana ban bana min b'a la ka kalan yarabi o kosɔn Ala k'i ka bana ban Ala ka taa n'a ye yɔrɔ la Ala kɛra tɔgɔ tɛ fɔ yɔrɔ min mais Ala tɔgɔ tɛ fɔ yɔrɔ min na o tɛ yen mais Ala kɛra tɔgɔ tɛ fɔ yɔrɔ min o bɛ yen Ala k'i ka bana ban yarabi Ala k'i ka bana ban a y'a ɲini Ala fɛ misi mara kosɔn i ye juma su de ye Ala kɛra bana kosɔn Ala k'i ka bana ban Ala k'i ka bana ban pewu an kelen o kelen bɛ an ka hamina ko Ala k'a bɛɛ nɔgɔya Ala k'an bɛɛ ka hamina ko nɔgɔya siga si t'a la n tɛ sɔn k'a fo mais wallahi misi n b'a fo n tɛ siga la Ala ka joli bi kɔni ma sira ma kabini ne nana jɛnɛ n m'a fo ni bi tɛ minnu bɛ n dɔn olu kɔni b'a mais yarabi Ala k'i ka bana Ala k'a ban pewu y'a fɔ i ye gɛgɛ y'a fɔ ka bɔ dusudu kɔnɔ yarabi Ala k'a kɛ sisan an ko an bɛ heure min ɲini a sera o kosɔn an ye micro min d'a ma an ka minute min an y'a fɔ a sera sini baaraw de bɛ yen donc ayiwa a diya bɛ tɛ ban khairul umur awsatuha n'an ko an b'a diya de ban sini a bɛna an sɛgɛn hali cogo di sini ziyara bɛ yen sini kuranakalan bɛ yen sini radiokalan bɛ yen sini juma bɛ yen a ko ca dɛ an bɛ tubabu ka taa yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ cogo dɔ ye mais Rokado Mawlaya bisimila